Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Ni so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi utukalo tile fɔlɔ ye san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min nabɔ sigi ma kɔnɔ mali kunnafoni.net ale jabarani sanfɛ tɛnɛ fo ka taga se juma ma ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye ale kɔni sera anw ka jamana o kɔnɔna la bi utukalo tile fɔlɔ san 2023 min ni a bɔra Rusilakaw ka jamana o kɔnɔna la ni Rusi jamana ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Vladimir Putin ye ni sommet Russie Afrique yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kɛ u ka jamana o kɔnɔna la min n'a daminɛna juillet kalo tile 27 ka taa kuncɛ a tile 30 la san 2023 Saint Petersburg o kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa ale kɔni nalen sa fɛn min ye gouvernement maaw kɔni bɔra ni ka taga a kunbɛn an ka pankuru jigisoba o la a bɔlen sa a y'i kunda Kati dugu o kɔnɔna kan sa min ni maaw kɔni bɔra ni ka kunbɛn ka sababuya kɛ a nali o kɛra nisɔndiyaba ye maliyɛnw bolo. An ka jamana marabaw ka taga se Burkina Faso jamana marabaw ma olu kɔni ye sɛbɛnfura ni ka o bila kunu sɛbɛnfura min n'u y'a yira k'a fɔ ko u kɔni bɔra kalama k'a fɔ kunnafonidilaw ka sira fɛ ko CEDEAO ka taga se UEMOA ma olu kɔni ye ɲangili ta ni ka ɲɛsin fɛn min ye Niger jamana o ye ka sababuya kɛ ko u ye Basum ale ka fanga ni ka o dafiri o de la sa Mali ni Burkina kɔni farala ɲɔgɔn kan ni k'a yira CEDEAO maaw la k'a fɔ ko u ye ni ɲangili jugu min ta ni ka ɲɛsin Niger ma kulutu u yɛrɛ ye ni ɲangili o kɔnɔna la wa kangarida u y'o ta ni ka ɲɛsin fɛn min ye CEDEAO ma olu yɔrɔ la k'a fɔ ko n'u kɔni intervention militaire kelen ni ka o ta ka ɲɛsin Niger ma ko bɛ bingani wale ta ka ɲɛsin ma ko o bingani wale kɔni Mali ni Burkina kɔni bɛ u jɔ Niger ale kɔfɛ k'a sababuya kɛ maa tɛna jɛni ni bingani wale ye o ye ko ni u ye bingani wale ɲɛsin Niger ma Mali kɔni mana i sen do la ko o ye kɛlɛ de wule Mali Burkina Faso ale ni Niger ni CEDEAO kɔni jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ u tilala ka kangarida fana kɛ tuguni ka ɲɛsin CEDEAO ma k'a yira k'a fɔ ko n'u ye bingani wale ta ka ɲɛsin Niger ma ko Mali ni Burkina kɔni fana sen bɛ bɔ CEDEAO ale ko finma a n'a a jɛman bɛɛ lajɛlen na kangarida caman kɔni o taara ni ka ɲɛsin Niger ma Mali ni Burkina jamana marabagaw olu ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye Laginɛ fana ye n'o ye Guinée Conakry ye olu fana ye sɛbɛnfura ni ka o bila ka fara Mali jamana o kan k'a yira k'a fɔ ko farafinna dugu bɛɛ de ye kelen ye wa farafinna dugu bɛɛ kan ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ.
walasa ka se ka sumaya bana ni ka o kɛlɛ samiya o kɔnɔna la sa yorosokaw olu fɛ yen nɔ sumaya kɛlɛbaw ni o ye dɔgɔtɔrɔw ye olu kɔni ye boloci ni ka o baara ka o daminɛ fɛn min ye denmisɛn minnu si bɛ t'u jɔ san fu ka taga se san 5 o ma kunun juwe kalo tile 31 san 2023 ni baaraw kɔni olu daminɛna a kɔnɔna la sa u kɔni ye furaji ni ka o di denmisɛn 10,1 ni 434 ma minnu si bɛ t'u jɔ kalo 3 ka taga se kalo 11 ma denmisɛn 53,3 ni 905 minnu n'olu si bɛ t'u jɔ kalo 12 la ka taa se kalo 59 ma walasa u yɛrɛ ka se ka fɛrɛ u ka nin baaraw ma u donna du ni du de ka se ka taa furaji ni ka o di denmisɛnw ma. Baton ale baara ni ka o daminɛ san 2023 kana se san 2024 ma a daminɛna juma juwe kalo tile 28 tɛmɛnen o la a yirala ka fɔ ko fɛn min ye baton ale dugutaga o ye sa a daminɛna Mopti ni ka taga Tɔnbukutukaw olu fɛ nɔ dugulamaw olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ ka sababuya kɛ fɛn min ye baton ale bolili ye ni donnale kɔnɔ ka t'i ka dugutaga la i lafiyalen don ka sababuya kɛ bingani wale kɔni tɛna se i ma k'i to baton o kɔnɔna la dugulamaw u ye nin nisɔndiyaba in ni ka o yira. Kɔnɔbugu ale be barawuli o lamini na barawuli ale be Segu o marala bingani wale kɔni tara ka an ka tɔnbolomaw olu daga yɔrɔ o sɛgɛrɛ Kɔnɔbugu ni bingani wale kɔni kɛra juwe kalo tile 30 ka taa se juwe kalo tile 31 sɔgɔmadafɛla o ma a kɛra su nɛgɛ kaɲa 22 o wagati a yɛrɛla ka fɔ kunnafonidilaw fɛ ko karɔgɛlɛndinɛ tigilamaw kɔni kelen ka ni bingani wale kɛ wagati min na sa u ye fɛn min ye mugujugu ni ka o de fili ka don ninnu daga yɔrɔ o la a kɛra sababu ye u ka bolimafɛn sen 4 bɛ ni ale bɛ larawuli kɛ o kɔni o bɛɛ lajɛlen jenna bolimafɛn sen 2 o fɛnɛ jenna ka taga se u bɛ so min yɛrɛ kɔnɔna la sa o so in kɔni bɛɛ lajɛlen o tiɲɛna karɔgɛlɛndinɛ tigilamaw kila tuguni ni ka u ka bolimafɛn sen 4 3 k'o suɲɛ ka taga n'o ye. Caman o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ fɛn min ye sifinaka dɔ ye ni ale sɔrɔ busonba ye ale kɔni fagara a ka bolimafɛn o kɔnɔna la katikaw olu fɛ nɔ an ka finitigilakaw n'o ye an ka ba polisilakaw ye olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la sa sɛgɛnna taara ka maa dɔw kɔni sɛgɛrɛ wele sera olu ma k'aw hakili jigin k'a fɔ ko juin kalo tile 29 tɛmɛnen katikaw olu fɛ nɔ nin sifinaka min yɛrɛ ni ale bɛ wele ko jɔnna ale kɔni fagara ni marifakisɛ de ye k'a to a ka bolimafɛn o kɔnɔna la a si bɛ t'i jɔ san 39 o de la a fagara yɔrɔ min na sa o de ye ka t'i kɔkɔ plateau kare kɔnɔna yɛrɛ o ye nin sifinaka in yɛrɛ ale kɔni su kɔni ye bɔlɔlɔsira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen minɛ min ni a fagara cogo min na fagara fagacogo cɛjugu la an ka finitigilakaw kɔni bɛ u ka baara la an bɛ dugawu kɛ Ala ka baara dali nɔgɔyaw ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la fɛn min ye Senegalikaw ka fanga sinamatɔn ye ni o ye Ousmane Sonko ye Ousmane Sonko kɔni ale ka parti politique kɔni sonsorila fɛn min ye jamana marabagaw olu fɛ o de kɔnɔna la sa maaw kɔni bɔra ni ka ka nisɔngoya ka o yira Dakar ale ni Jiken sɔrɔ a kɛra kunun tɛnɛ fintigilakaw ni fintigi gansanw ma olu kɔni karila ɲɔgɔn na min n'u y'a yira ka fɔ ko nin waleya jugu min kɔni kɛra ko nin tɛ ko bɛn ta ye kalafili kɔni o bololalen ka février kalo san 2024 kɔnɔ. Niger fanga dafiriba ni o ye Abdrahamani ale kɔni y'a yira ka fɔ ko a bɛ tile 3 ni ka o de di nanzaraw ma ni o ye Faransikaw ye ka taa se u ka lasigiden ma u ka taa ka bɔ u ka jamana o kɔnɔna la. An bɛ taa Burkina Faso fɛnɛ ale fana jamana ɲɛmaa n'o ye Ibrahima Traoré a fana sera a ka jamana o kɔnɔna la ni o ye Wagadugu ye kunun juwe kalo tile 31 san 2023 a ka jamanadenw kɔni olu bɔra i ko kɔnɔkulu ni ka a bisimila u ka jamana o kɔnɔna la. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni Faransi ye halisa an bɛ to Niger jamana o kɔnɔna la fɛn min ye Faransi ye ale y'a yira ka fɔ fanga dafiri min ni ale kɛra Niger jamana o kɔnɔna la ni basigibaliya kɔni bɛ yen nɔ ni wagati in na nanzara minnu bɛ yen nɔ ni a ma bɛ t'i jɔ 500 ka taa se maa 600 ma Faransi kɔni y'a laɲini ni ka olu bɔ u ka faba o kɔnɔna la ni o ye Niamey Mali ni Burkina ka hakili jigin k'a fɔ ko nin jamana fila in kɔni bɛ ka labaara finitigilakaw olu de fɛ min yɛrɛ n'u ye kangarama dakɛ
kɛ ka ɲɛsin Faransi a n'a nɔfɛmɔgɔw ma ka yira fɔ ko bingani wale kelen n'u y'a ta ka Niger jamana kɔni o sɛgɛrɛ ko kɛlɛ kɔni ale bɛ bonya. Mali kunnafoni jabarani na jabaw aw kulo garzɛ kɛra ni kunnafoni damana ne bi ni ka da kelenkelenla bɛɛ lajɛlen kulo kan. Tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ ba ye. Tunga lafiya min ni a nana tungarankew olu lafiyali kama e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo tunga lafiya bɛ ka terrain feere ni wagati in na banagɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ terrain in kelenkelenla bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 a musaka ye sɛbɛn wari $400 ani 500 n'i bɛ se k'a bɛɛ sara yɔrɔnin kelen baasi t'o la nka n'a bɛɛ sɔngɔ t'i bolo yɔrɔnin min na fana sa i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo 12 o kɔnɔna la euro wari 570 ani 3 n'o ka suru e mɔgɔ min ɲɔkɔrɔ sa kalo 18 bɛ nɔ euro wari 782 ani 2 i b'o bɔ n'i tilala terrain sarali la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ sa e maa min bɛ yen nɔ ko terrain fana bɛ i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ o ka nɔgɔn n'a bɛɛ lajɛlen tunga lafiya mɔgɔw ka sojɔ tɔn o daminɛna ni o ye a tɔgɔ sɛbɛnw ye san 2024 kɔnɔna o la o de la sa ne mɔgɔ min fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn Villa Simple ka taga se étage ma Villa Simple ale ye 580 € n'o euro wari 580 ani 80 étage ale ye euro wari 770 ani 80 ye ale fana tɔn kɔni tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna aw mɔgɔ bɛ kunnafoni wɛrɛ la a y'an wele an ka nɛgɛjuru sara walima aw ka bataki bila an ka WhatsApp o kɔnɔna la 72 18 42 47 aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.